Il faut que le nombre de partages ka pour que maintenant les kuma munu fo balmo e che mona borana re wallahi mona borana balmo dimin borana nouvelle munu bi nouvelle kadi kojugu Mali armée ye koka kabu exploit ma armée ye finke kunu plus de 4 attaques complexes 4 attaques simultanées attaques nani ñoxon fait 4 con 3 jours où est Mourdia attaqué un quelqu'un mena minula Mourdia ka boula ka lima non bolmo nouvelle badem be donc ma yini aw fait ay kerbla aka jemcha a partager groupe WhatsApp ou groupe Facebook ou est-ce qu'il y a un groupe WhatsApp ou groupe Facebook ou a partager là parce que vous voyez ancien là de vous voyez ancien là kabri il veut commencer qui veut armer ka nouvelle ti kabri veut commencer qui veut comment ASK kabri veut commencer balmo est-ce qu'il y a un qui veut commencer CDAO ka balmo ubiga audience mena ka fermer donc mimba to teseka audience mena fin quel moment tu te sais qu'audience supprimée est-ce qu'il y a famu ode ay j'aime cha j'ai yoro dobe a digi j'aime aka kerbla aka nombre de partage ay partage augmenter pour ganganda doala donc ay partage augmenter je veux que le nombre de partage augmente donc ay partage augmenter à partir de voilà à partir de ce nombre de Massandro amadam ay partage a augmenter autant on a un partenaire ou faut ay partage augmenter ani CDAO fene ou bien aller sigi dola ou bien faire koube jamfata AES a jamano comme kuba a sanctionné balmo klala nga plan B là risu fene bora Mali là ou tara Niger balmo ko de beka accélérer amène en dado ka développer armée beka victoire sur le terrorisme ka CDAO be fait ka be pression nga anga fabula en même temps il va y avoir enfin on est assimilé comme un fort balmo amé andado la amé nouvelle mon kalama au cola donc ay partager aya abouya ni thé Ashura consommer le thé Ashura c'est le meilleur thé au Mali c'est le meilleur thé en Afrique arombala goubala ni beka thé Ashura mais ablé kuna beka chômage de kele parce que c'est implanté dans 17 pays au temelengo il va y avoir amanga karamogo kefo anga kutubu anga waliu no esheko la sanakane pele abesego ateta te mokochi mais fin mana gela maliko la wuli be ka chokoroba sekere na yafo amba denga fo sheko fitini ka sheko sugore ko fo kam wada mabo akara kamara ka se jagarma nunu be fo le no ay partage augmenter ne be ga awre kono donc mo tamelengo esi ya famu ambe chaque sala fo kanjalo ale refa seku dawda kanjalo fo yan fo tuba kura murke ka kuma mancha e mo munu mo bala amba ka numéro di inbox la ka mouvement cheka bara ka u fene fo cheka bara noye chaque ambe terra be implantation na Mali fantan nani be ko foli blé bien donc voilà alsa partager pour sécuriser le direct voilà. Voilà, ok. Donc, Balmao, amena andado nouvelle touman paula. Balmao, kunu, noé dimanche 3 décembre. Abe fo femi mako attaque complexe, attaque simultanée. Ka yoro chama ka Mali armée ka kan chama, Mali armée ka position chama. Ka attaque yoron fait, yoro munu, nous ti fangele fait. Donc, au des attaques simultanées, au des attaques complexées, on a terroristes ou yo de localité nani, oui, au de gauche en fait. Balma on y est terroriste ou ni est terroriste ou scellé. Quand c'est qu'on attaque nous coordonner qu'à Kenya en fait, à kana ini roja minusma ka contingent toni munumbe, nous be kao, nous be stevare, balma à kana ini roja, au lieu de demer douma, au lieu de renfort douma, au lieu de appui douma. Donc, il va y avoir yoron nani, armée ka yoron nani de attaquera. Oui, Labezanga attaqué, ka Gossi attaqué, ka Tessalit attaqué, ka Menaka attaqué.
Ah, Bolmo, oui, ni oro nous attaquer, mais Bolmo a majula. Abe fo ou te min dafa flala. Attaque min na tena dafa flala na yon tena ke tourni. Bolmo abe dan kunu tama. Bolmo mali armée fakali da terroriste kwa kunu. Sema ka cadre aka nyemgo baden ne sarakunu attaque nuna. Donc attaque nani iba ye ka fo a organisera ka planifier chogo juma kera ke chogo juma na mena nda do la armée ka riposte kera chogo juma na balmo ay mali armée fou balmo mali armée bi sekelela mali armée che dalube mali armée bulo mali armée iba ye ka fo bisel kono aka fari ko diden ora stratégie la iba ye ka fo oui armée communiquer ngona ma donc ka fo attaque Adamne la woro jumena, we adamne labezanga Niger ale ni Mali frontière la anga dugu min be ko labezanga bolmo ou flek kata labezanga kuri ko be labezanga attaquer bolmo e ba e ka fo armée yi replier folo est-ce ya famu kas I kotro mabo ka mo nun to ka bulgana firi kanga pour que ka seku encercler donc on stratégie là automatiquement kabri labezanga sominkera la ko terroriste ou benale oui état-major no anga centre de commandement oui welele Mali armée opération aéroterrestre de labezanga ce qu'on appelle des opérations aéroterrestres Mali armée tchao d'état hélicoptère là be fanga hélicoptère mima Mi-8 a hélicoptère kele o kele absega tchebi saba anenduru au hélicoptère Mi-8 Denani, composé de forces spéciales, Asminga unité, Breorouji wanga Forzatu, ou Tara Labezanga, Kata Tchao largué, Kata terroriste ou bla. Kou bla, disons, Katanga armée bla, est-ce qu'il y a fait, ou Tara Labezanga, Katanga armée la parachutée. Donc, quelle est l'armée parachutée terroriste ou ka? Ou à sort terroriste ou guerrilla kana, ou à cercler ou ta kalama. Donc il va y avoir une force spéciale mounou non lu parachutera aviona balma ou chikinto ou sera duguma ou ka para balma ou kuka para meleke wakati na ou asro terroriste ou encercler no balma ou masara nga choqué tala balma une force spéciale ou ni terroriste ou un combat engagé à peu près 30 minutes nyon balma ou combat mugukan gara mugukan côté kele anga force spéciale ou ne terroriste ou kele nga kele damne pendant que terroriste ou beka muguti para ta non anga force spéciale ou e ba soro beka terroriste ou nous e min viso kongolo la nous e ou ka lupu sigi min kongolo ka nous koko film pong balmo e ba e ka fo pong balmo ou beka terroriste ou kongolo halaki ou beka terroriste ou yereke au bout de 30 minutes balmo il va y avoir un terroriste fin fait bayi manganda marfa manga ngumbe ka bo Mali armée ka côté drone là marfa manga akera sens unique labezanga janjo ajara Mali armée là terroriste mfagara ka chache biduru en balmo o maseka kamino maseka do kangon nala balmo armée be fo donc o temele amena menaka iba do ye menaka attaquer choko jumena balmo ou ka menaka attaquer cloné ka boye ou ne moyen nana menaka terroriste munu yu kunda menaka ka ou me fe ka menaka mene coûte que coûte ka Mali to tien balma ou terroriste min nana menaka attaquer agacha plus de 600 terroristes agata terroriste check men woro plus de 200 véhicules moto agem mu bolo mo ta dadon mais balma ibadon menaka aka attaquer là complicité baden de yera menaka attaque la menanda do complicité là parce que terroriste marfa mi mbu bolo menaka attaque la marfa nunu ngagire marfa denunte Francica marfa mi mbe na be fo ma ko canon César na portée de tir beta jusqu'à 45 km balma ou nato ou yemuneke centre de télécommunication est-ce qu'il y a famu ani transmission e ba ya ka fo ko terroriste ou qu'on a follow à 10 km ou yolu de gauchi anga nege jurusraw ou ye olu gauchi anga transmission yoro ou ye olu gauchi ou yolu ke kunjumena
pour que communication me se ka couper menaka ale ni armée ka état-major ma donc anga kamunu me menaka pour que olu ni état-major kana se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ pour que ni kɛlɛ daminɛ la sa ni avion ko k'u bena i b'a ye k'a fɔ avion nali bi gɛlɛya parce que i b'a sɔrɔ coordonnées GPS t'u bolo i b'a sɔrɔ o tɛ ka se ka mɔgɔ sɔrɔ téléphone na u ka officier de liaison minnu bɛ aéronef guidé i b'a sɔrɔ o tɛ ka se ka olu sɔrɔ mais n balimaw terroristes u bɛ ɲina fɛn kelen de kɔ bi Mali mago tɛ Mali ka communication fɛn fɛn bɛ kɛ n balimaw armée ka niveau la a si tɛ kɛ ni français ka réseau ye a si tɛ kɛ ni réseau Orange ye a si tɛ kɛ ni réseau Malitel ye radars bɛ anw bolo bi wa bi Mali bɛ ka fonctionner ni Russie ka satellite ye France tɛ se ka télécommunication tɛ se ka intercepter tɛ se ka décrypter aw ma ye an ka opération caman bɛ kɛ dugu la a b'a ye k'a fɔ k'an bɛna bari jugu la ka jugu ta tɛgɛ ma ka digi kɛ jugu la ka sɔrɔ o ma bɔ a kalama parce que an ka communication a maîtriser len don mun b'a to an ka communication bɛ maîtriser parce que minɛn minnu bɛ an bolo a minɛnw a tɛ terroristes bolo u tɛ se k'an ka appels intercepter u jigi bɛ France min kan u tɛ se k'an ka appels intercepter donc i b'a ye Menaka u cayara yɛrɛ de u kalila ko f'u ka Menaka minɛ ko f'u ka Menaka est-ce qu'il y'a faamu kan minnu bɛ yen u ka Menaka minɛ ka Menaka ville minɛ cɛ n balima u tun ye nin labɛn dɛ a b'a dɔn nin attaque bɛ an hakili jigin u ye attaque belebeleba min kɛ Djibo u kun nana de ko f'u ka grande ville dɔ minɛ donc n'o kɛra a bɛ fɔ ko wayi k'an ka armée ka monter en puissance tiɲɛ t'a la AES ko tiɲɛ t'a la u y'a dabɔ k'an ka moral casser u y'a dabɔ k'a k'u bɛ an tigɛ an yɛrɛ la parce que an ye Kidal victoire min kɛ tellement que succès important don a ye diɲɛ mɔgɔ dabali ban ka diɲɛ mɔgɔ kamana gan Kidal victoire dɔrɔn a ye Faransi daminɛ quoi Faransi tɛ se ka kuma terrorisme ko la tuguni parce que k'ale to Mali la Mali ma se ka Kidal sɔrɔ ale taara ka bɔ Mali la Mali ye Kidal sɔrɔ an sera terroriste ba bɛɛ la donc i b'a ye k'a fɔ donc o de la la France veut coûte que coûte Mali grande ville dɔ ka minɛ donc u y'u kunda Menaka kan donc à 10 km u ye tir kɛ à l'aide des canons César parce que o précision an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a kɛ man di k'a ka cible cɛ o canon César mɔgɔw u bɛ se ka ɲininkali kɛ u ye canon ninnu sɔrɔ yɔrɔ jumɛn u y'a sɔrɔ MINUSMA ka mɔgɔw de bolo MINUSMA ka mɔgɔ minnu bɛ Gao MINUSMA ka mɔgɔ minnu bɛ Sévaré tant que olu ma teliya ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a b'a ye k'a fɔ ko nin attaque ninnu a ti ban donc i b'a ye u kɛlen ka centre de transmission gosi entre temps i b'a ye k'a fɔ u surunyana u y'a lajɛ sisan ka progresser ka surunya Kana balimaw surunyalen Kana balimaw k'u bɛ firi kan kan yen yɔrɔ de tiɲɛni kɛra an ka duguma mɔgɔ minnu tun bɛ u ripostera arme lourde la u ripostera Berdemu na BM21 u ripostera 17 la 14-7 balimaw u ye fɛn kɛ terroristes kan u ni terroristes gana ɲɔgɔn na pendant plus de 2 heures de temps u ni terroristes bɛ ɲɔgɔn na mɔgɔw kana ɲina Menaka Mali armée kelen dɔrɔn tɛ y'a les mouvements armés Gamu ka mɔgɔw bɛ yen Katia olu bɛ yen MSA bɛ yen balimaw ka fara armée malienne kan balimaw ripostera ka riposter duguma mɔgɔw an bɛ bɔ min kalama i b'a ye k'a fɔ duguma mɔgɔw u ye wele bila commandement ma e balimaw o de la armée de l'air e cɛ an ka avion 100 an tɛ se k'a kɔrɔfɔ mɔgɔ ye quoi balimaw avion 100 a ye nafa min se anw ma Mali avion ye nafa min se an ma nin kɛlɛ in kɔnɔna la a tɛ se ka lakali bilahi a tɛ se ka lakali e balimaw o de la c'est-à-dire Assimi Choguel Sadio Camara u nana u na wagati la quoi ni kɛlɛ sugu tɛ se ka gagner ni pankuru tɛ donc au bout de 2 heures de temps balimaw mun de kɛra i b'a ye k'a fɔ Mali avion de nana ye ko tɔn avion min nana à peu près i b'a ye drone 3 nana fɔlɔ olu nana u bɛ ka reconnaissance kɛ u bɛ ka filmeli kɛ u bɛ ka photo ta balimaw u bɛ ka juguw repérer o tɛmɛlen kɔ u ye Albatros 3 fana lawuli o tɛmɛlen kɔ an ka hélicoptère Mi-35 ani Mi-24P e balimaw ni hélicoptère ninnu man ɲi balimaw Rusiw ma hélicoptère ɲuman dilan ka Mi-35 bɔ ani ni Mi-24P balimaw i b'a kalama k'u ka ni hélicoptère ninnu ka ɲi kojugu u bɛ se ka boli condition météorologique sugu bɛɛ la hélicoptère blindéw de don avec des précisions chirurgicales donc drone nana terroristes pendant que u n'an ka mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn na
drone bora ou koffer drone saba nous yu ka missile de 250 kg 250 kg bolmo nous ya da terroriste kuna quoi wa soro ku toné me yonga wallahi obligera ou yerekele kube ayini tuguni nga encercler o yoro ben bolmo albatrosi munumbe oluye ou poursuivre damne unana ka katkati la munumunu kube poussière la wuli ka nga avion nyekoromatike tembolmo mo tan soro de we katkati munumunu ga munumunu kube kaba ato kube poussière la wuli fo kaba no la pour ka nga pilote kana yelike ou ta do ko caméra infrarouge mimbe kana dane al ni tourbillon de sable de willa al ni tonnerre de willa e ba ya anga avion mi seka keleka o seka kushilika o seka ka siblo o seka kushika laji donc e ba ya anga avion ripostera donc ato albatros nous continuera o goshi e ba ya terroriste ka colonne a commencera kube yere yinenge kube boli ya ye kele tiena avion nana kele tienu bulu balmo e kube boli te ta ka dangere hélicoptère ku njolembe abi fo munuma hélicoptère Mi-24 ani Mi-35 bolma olu de wille flek a chasser l'homme d'amne ou be ka véhicule ou chasser nous tu kuna véhicule mina o lajigi ou bana kun véhicule mina o lajigi ou be ka véhicule ou lajigi ka véhicule ou détruit bolma sur les 200 véhicules plus de 150 véhicules au calcinera bolma menaka bilama diare plus de 138 terroristes en munu mais terroriste tchèque keme ani bisaba ani shegi Mali armée au repronto balmo ouais munu sera ka compter quoi drone ye munu yere ke ala kele nebe odu don quoi mais 138 corps tchèque keme ani bisaba ani shegi balmo plus de 150 véhicules odu be bora bara la ku neutraliser tchèque balmo Mali armée a fait plus qu'un succès che menaka bara yere kera menaka na agri be menaka la bazum ne kuma fo chou ani clé ko menaka be bi wa France kun jigi be ni attaque nunu ne kane e ma France ko Mali be bi nga ben 2024 ko 2024 ko Mali be bi ko terroriste ku be Mali mne ku be se fo kuluba an ala me amu me bolmo donc chaw ripostera avion nana ka kele tien bolo e bolmo an avion mne choko tout là bolmo eche avion nunu mega 10 000 mwana o tise ka don quoi bolmo Mali kele kun tese ka banima avion soro bo français de ko county avion sa kan an ba avion sa ma ko ni kele willa ko lu bu ka pangurum bla nga disposition na anyebe an man shiga koronfe kele la billahi ka kele ni ateba esi afam donc iba e ka fo an avion ça a été décisif o temele wi an ora do attaquer gosi ale ni Tessalit balmo nous kumba do ta sefla esi yafam gosi na kliba la France de taraka gosi kandi ama kabru ben teme kabru nato gosi esi yafam ou commencera folo abaro gosi ta gera chomna gosi ta ani ato e Tessalit ta pratiquement amaji ayona gosi ou surale kana à 10 km ou commencera wi Kalachnikov ti oui, 12 ti ko dudu. Est-ce qu'il y a wasro magaren kana Mali armée ou lamne Mali armée est-ce qu'il y a fam o berdem kala dudu Mali armée ben 21 ti bolmo olu manga te terroriste munumbe olu ma songa geren tuguni gosi la ko bolla quoi o ko femme nunu bolo ko nangerena nunu na kan yere fa ibaro armée ou lamne drone ka ira ko femme ne bolo minga girini awtay mimbe aw bolo re mi musoma me aw bolo chema ne bene bolo o ma songa gere gosi ama e ko tir de harcèlement armée o de fore harcèlement unana we marfa mugu kan foloti uya ye aw lamne ne mugu kamie o ko no kan ay Europe la ko yin segamne o temele utara Tessalit esi ya famu Tessalit naba donc a fo anga position pas de be anga radaru de be Tessalit ou remarquera ku repérer uya ese ku be gere Tessalit fana kana ou sera à une dizaine de kilomètres, ou bien marfachi, ou bien 17 chi. Balmo, on a force spéciale nous de mais il va y avoir au lieu de tchèduru kumolo lajki. Est-ce qu'il y a fait mon mega marfachi? Il va y avoir terroriste ou qu'on a coup yera coup repéré là ou qu'on a bouli. Qu'on a ma bouli, aïe aïe marfachi, ama gerula, anga tchénani sara. Ou yan lam na anga tchénani sara. Ou qu'on beaucoup n'angere nous la anga tchè bébé tout, anga tchè bébé tajika pa anga tchè bébé sa.
I b'a ye k'a fɔ o de siratigɛ la a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ Tessalit o ma sɔn ka gɛrɛ Tessalit kan na o ma gɛrɛ a la a y'a kɛ to an ɲɛ bɛ minnu bɛ mɔgɔ ka fɛn signalé ninnu dɔw de don an b'a supprimer c'est voyé donc i b'a ye k'a fɔ u ma se ka gɛrɛ Tessalit kan na donc balimaw armée ye attaque 4 de repousser armée min a ka jamana kɔnɔ qui parvient à repousser plus de 4 attaques simultanées le même moment o b'a yira ko avion ye opération minnu kɛ don kelen kɔnɔ avion ka opération ka ca opération 4 opération 5 armée min se k'o kɛ cɛ n balimaw Faransi tɛ fara o armée la Faransi ti fara Mali la kunu Mali ani bi Mali ti kelen yɛrɛ Prince Diallo y'a f'u ye donc i b'a ye k'a fɔ un succès min kɛ n balimaw c'est un succès historique bɛɛ k'i da k'i hakili sigi i b'a dɔn nin ye dɛsɛ de ye quoi nin y'u ka dɛsɛ o bɛ attaque communicationnelle de la attaque bɛ kɛ pour que a ka fɔ dɔrɔn k'a ye attaque kɛ wa a b'a dɔn ko attaque ma ju la yɔrɔ min na est-ce que a sera k'a ye k'u ye image kelen bɔ wa n balimaw m'aw ɲininka je mets quiconque au défi a ye terroriste ye k'u sera ka image kelen bɔ yɔrɔ wagatinin dɔ kɛra u kun bɛ to ka t'u photo ta an ka kan kɛrɛfɛ mais c'est na o temps tɛ ka d'u ma a ye sinon ni terroriste kun ye victoire sɔrɔ balimaw san b'a sɔrɔ u ye kan dɔ photo bɔ ou bien u y'an ka mobili dɔ ou bien prisonnier dɔ bɔ an balimaw o de bɛɛ dabila la a tɛ k'a ye armée tɛ ka taa ne d'u ma bi consigne dilen b'an ka cɛ bɛɛ ma n'i attaquera k'i to position na il faut tenir jusqu'à 10 minutes dɔrɔn minute 10 i ka position garder i b'a sɔrɔ avion wulila drone b'i sɔrɔ yen hélicoptère b'i sɔrɔ yen super tucano b'i sɔrɔ yen balimaw bi i b'a dɔn k'an ka pilotes bɛ u ti sunɔgɔ pilotes dɔw bɛ t'u ɲɛ la 24 heures sur 24 heures ne y'i ka 24 heures kɛ i b'a ye e t'a yɛrɛ ko la pilote wɛrɛ bɛ na a kun ye a bɛ fɔ ko tasuma wulila nin yɔrɔ la dɔrɔn i b'a sɔrɔ u donna avion kɔnɔ ka embarquer pour que ka taa an ka cɛw dɛmɛ donc balimaw a ye Mali armée fo bi ka Mali armée fo k'u ye mɔnɛ bɔ an na u ye mɔnɛ bɔ an na u ye dimi bɔ an na an bɛ se k'an jigida ko bɛɛ k'i hakili sigi ko foyi tɛ kɔrɔnfɛla la bɛɛ ka taa Kidal foyi tɛ donc nin de la n balimaw nin bɛna dankari kɛ an ka bi video la k'aw fo k'aw barikada ka n balimamuso Fatumata Ɲani Batuli fo a bɛ ka fantanw dɛmɛli min kɛ a bɛ ka a fɔ ko bɛɛ ka t'i ka carte biométrique ta carte ninnu bɔra an b'a dɛmɛ a bɛ k'o initiative fɛn fɛn kɛ ani a bɛ faso jɔ min na an b'a dɛmɛ o la o tɛmɛlen kɔ ka na mɔgɔw hakili jigin n'u bɛ ka safunɛ ɲini n'a Cheikh Sufi Ibrahim Buware a ka safunɛ n'o ye jigitigiw morikɛ ye n'o ye Cheikh Sufi Lasana Kane ka kalanden ye nin y'a ka safunɛ garisigɛ safunɛ donc a bɛ siri tigɛ a bɛ garisigɛ lana a bɛ dawula lana donc ko ni mɔgɔ minnu mago b'a la ko kuraw dilanna i bɛ weleli kɛ 75 58 76 32 75 58 76 32 o tɛmɛlen kɔ extérieur la mɔgɔw bɛ k'a ka tulubara min san n'a bɛ k'u dabali ban a tulubara in k'a dɔwɛrɛ nana tuguni donc ni mɔgɔ min bɛ nin tulubara in mun a bɛ dawula d'i ma i ko bɛ diya hadamadenw ye a bɛ bonya da i ka hadamadenw b'i bonya a bɛ garisigɛ fɛnɛ lana a bɛ nin baara bɛɛ kɛ surtout an ka faransikaw bɛ nin tulu in dɔn kojugu donc ni mɔgɔ minnu mago bɛ tulu in na i bɛ weleli kɛ 75 58 76 32 75 58 76 32 salamu alaikum